na fa la kala ko karta bin na fe kala ko ta ne ndre ala girna ka muruta kala ko gando ma ko ye muruta ka ta kala ko ta ne ndre ala kala ko ta ne ndre oro kala ko ngante muruta lima ne ndre lambe mente muruye abo ejume e ka somban mo be fen juma ko men ya sa be kife ni leçon de ben leçon de ta ni leçon ta dro shirike e jugo be kinni sebna ali tara chaso ay asom minge le chef la sama no bina nyoma soro la na ali kumboro do ko wallahi ko mi ala la do golo ko ko nindo ala grâce que le kala kumbira yele la ko sango ya nente o ku ko musoso min do حاتم بن ابي بلتعه ايوه اللي حاتم بن ابي بلتعه اللي بقى فا كان ما نقول الدنيا كم عليه سين فدي ايوه اللي تيوري دي ما نقولوا دنده ابا فكي يرا فاروكا فريبي ما من بس يلا ني فنكوي مين نو فمن بو هاكلي تيلا اكاتشا لا دون لا مين ما يجا كوفو باو كو كاساي نينغي ايوه ale ma don ko fem flam me nyona ko mama nga farak don nunga Allahu akbar ki ala kala fami fe o ala ka fam lay manga o fam fe o shaytan ka fam lay الذين امنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت ايد من اقول فقاتلوا اولياء الشيطان او سلام وقت الشيطان ترو كذا ايوه بالف الله عليه ده ترسم كلا لا بين مجدي كلاي كامله تامغا ale le zebe ko chikata di ma kapto di ma kundigu ma ka fuye ko bon na usigile me kala bene me ani kala bina kala ne ko mi jiwo abi ko mi shu asana ko me jiwo ale le tre sebe la ايوه سيدنا جبريل na fa la kira ايوه akwala ko ka fiye hawla wala jala ala kira الله تقول سيدنا جبريل ko na fiye iye minyi na ale fe ale ko ni yo ke ايوه nga se yire do de bina bona ide ايوه yire do c'est que fiken de fam duwo du na jole ko ko kora la ka blonga la ko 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 fe sokonon la ma shita kono ko do foni na fi muso bay mbora ka ta fo kenama ha ma shika du kono ko ka mo shita chuo dala fo nafi mana buika so kata wallahi ne ce dum tubira mo tado mo tubi ma tado ni ya do ko dem ma ya do mo de bori ko ko kata ko ni na fala kire awa ko ni mawli i yere do de be da tari ni ay se da juri ko be mini aywa ko ni e chawuli ko kar sa mo so min tato be ko letri bobulo no sra maga kala min nyedo no ko masati nyedo yemin fala ala boke ala wallahu ghalibu ala amri شركة على بسا أقول هذا والله ما يفهم الله إنه فوي تبوا كلامه نيو فوي فوس فوي نفرار مكرو أي سنة عليولي كا أمار بني ياسر ويل أيوة كم مقداد ويل نيجي سبا نكمل نسبا نكو جاد نهذا بدنا بلغتا نيجيوكم من عنده سنة علي بسولا مثل يدو مقداد بسولا أيوة مش يدادو ياسر بسول عمار بسول عمار بن ياسر بسول اي نسبه ولي كو كتا كوما سنلاسا اني مدينه تشي كيلو تاندو كوم سو بلبنا اتادو نو سيدا لتري دو بابلو كان لتري من كان ناي نسوم نمسون نكام روجي نما اسو سابو يا سون مدينه اي فنشامو سرو نيامو دون نمابلو abel da benat ma makabina wala dama na ne na salamu dama iju amana ke chojo ki gafo kana fo li bali afo ibe fo li minge ni juma mba fa to be ki sho toro na do salamu da salamu lamina ko du ta do ke labe do wana na lettre mi bulo e ga lettre ndam akon ne lettre tembulo a so mi lettre dama ay sanu mutugal tane dama muso ye kali ko lettre ta le bolo ايوه ali akilima ka lettre labe ko shora to jugoro ايوه sidna ali kanto ايوه ko min ya fanye ايوه ko lettre bi bolo shi hake min bi kun sigila fasa hake min bila kabini shi hake fara do
muso hakili jina ko k'a bɛ to kala la a kɛra ɲinɛ k'u y'a fɔ a ye ayiwa ko n'i ma lettre in di ayiwa an b'i waraka sisan komi i lankolon jɔ komi i ba y'i wolo cogo min inna lillahi hawla wala quwwata illa billah wala ba i bolo ka turu ko a ko man gɛlɛn a y'a bɔ a y'a di Seydina Ali ma a ko nin don ko taa min bi bon ale t'a dɔn fɛn min b'a kɔnɔ lettre kɔnɔ kira ye duwawu min kɛ parce que a girinna bɛɛ ma muso yɛrɛ t'a dɔn fiyewu a ma labɛn cogo si ye Madina kɔnɔ Seydina Ali ani Amar ani Miqdad o cɛ saba o nana kɔrɔ ka na kira sigilen sɔrɔ Madina misiri in kɔnɔ kamalenkɔrɔba ninnu bɛɛ sigilen bɛ yen Seydina Bakari bɛ yen Umaru bɛ yen Seydina Usmanu bɛ yen Talhata bin Ubaidillahi bɛ yen Zubair bin Awami o sigilen bɛ donna o ye salamu de Seydina Ali ye lettre bɔ k'a di Alakira ma a ko Seydina Ali k'a kalan a y'a dayɛlɛ k'a lajɛ lettre in bɔra Hatibu bin Abi Baltaata ka taa maaw ma Makankaw a ye lettre kalan k'a k'a datugu ko ka taa Hatibu wele ka na Hatibu sigilen bɛ lala n ka lettre ye caman kɛ sa ciden nana ko Hatibu a ye naminɛ k'i ka na a ko mun don a ko n'i sera yen k'i b'a dɔn ni hadamaden ye kolankolon kɛ ni welebaga nana dɔrɔn a bɛ don i la k'a ta kunfilen na fo ka taa a siran na a ye bin ka na ale nana don ka n'a sɔrɔ misiri falen bɛ kira ko k'a k'i sigi a ko Seydina Ale ka lettre d'a ma k'a yɛrɛ k'a kalan a ye lettre min di muso ma o filɛ a yɛrɛ bolo lettre donna ale bolo tuma min a ko walahi n yɛrɛ bolo ye min sɔrɔ cɔ min don a ma taa yɔrɔ si la k'a k'an kalan kɛ a ko kira a ko n m'a kɛ kafiriya kɔsɔn dɛ kira n m'a kɛ nafigiya kɔsɔn dɛ kira maa ma bi yan yanni ka denbaya bɛ yen a bolo b'i bolo bolo tɛ ne bolo n y'a dabɔ dɔrɔn Makankaw ka se k'a dɔn ka y'u dɔ de ye Seydina ko a ko Alakira a ko bɔ an n'a cɛ an ka kun cɛrɔ e ka ko dilanlen ni silamɛkɛ min ye lettre sɛbɛn i b'o ci kafiri ma i k'an ka faga ayiwa Alakira ko Seydina Umaru ma a ko k'a ma kɛ kafiriya kɔsɔn n'a kɛ nafigiya kɔsɔn Seydina Umaru ko a ko kira nin kuma dabila sa a y'a kɛ kafiriya kɔsɔn a ma kɛ kafiriya kɔsɔn a y'a kɛ fɛn dɔ kɔni kɔsɔn bɔ an n'a cɛ nin ye nafigi de ye Alakira ko kuma bila a ko i m'a dɔn a ye Badiri kɛ Badiri kɛlɛ a ye Badiri kɛlɛ i m'o dɔn i b'a dɔn yɛrɛ Badiri kɛlɛcɛw u jɔlen tuma min n'u bɛ kɛ yamaru ma kɔnɔ a ye na ni kɛlɛminɛnw ye a k'a sigi u b'o jɔli min na i b'a dɔn ko Ala y'u lajɛ i b'a dɔn ko Ala ye min f'u ye i b'o dɔn a ko aw Badiri cɛw a ye kɛlɛ kɛ de kosɔn ni Ala a ye kɛlɛ kɛ de min kosɔn ne jɛnna o ma n yafara o ma ni y'a ka juguman bɛɛ yɛlɛma k'a kɛ ɲuman ye a ye taa n yafara o ma a ko i b'o dɔn Sumanu kɔni kunkolo biri sa a bɛ ka kunkolo firifiri a ko nafigi si fagali man ka tɛmɛ nin kan parce que fɛn dɔw bɛ yen fo silamɛw k'o dɔn fagali ka di ale ye kojugu a bɛ tiɲɛ de nɔfɛ dɛ a bɛ tiɲɛ de nɔfɛ fɛn dɔ fana bɛ yen fo silamɛw k'o dɔn ayiwa o ye jumɛn ye dɔyɔrɔ gɛlɛnw bɛ yen ni mɔgɔw tɛmɛn'o la minnu y'o kɛ ni ko mana na olu kun kan cogo o cogo i b'i miiri Badiri don o gɛlɛyara dɛ maa 300 ani maa 13 ka kafiri 1000 kunbɛn 300 ni 13 in na mpantigi ye 8 ye mpantigi 8 ye nɛgɛduloki bɛ maa min bolo maa 6 sotigi maa 2 a tɔ bɛɛ ye tama kala u b'u sen na olu sera ka se ninnu ma o don limaniya dafalen bɛ dusukun na o don limaniya dafalen bɛ dusukun na o de kosɔn Ala kama ya ayyuhan nabiyyu haridil mu'minin ala al-qital in yakum minkum 20 sabirun yaghlibu 200 wa in takum minkum 100 yaghlibu 1000 min alladhina kafaru bi annahum qawmun la yafqahuna adam nata ma kama ma bakele
ما مغا كافر كي مفلا لا ما كي مغا كافر كي مفلا بسولا سلام كي كمي بس كافر باكلنا كودا من هذا ويواتك وكيف أنه لك باكو الآن خفف الله عنكم على الدنيا في يوم وعلم أن فيكم الضعف ما دوبارو ستا وقال لمن لا أفر وريرا وريرا ni ala rega kuma وريرا لمن لا أفر وريرا على ما نشرب ورطة امين يا رب على ما نشرب ورطة نيندو a ɲɛfɔra alakira ye i yɛrɛ ka mɔgɔ dɔ de bɛna taa ko ɲɛfɔ an ka taa ayiwa an kun bɛ abudulayi bun zubeyir abudulayi bun zubeyir ale fa o ye zubeyir bun awami ye o zubeyir o ye alakira tɛnɛmuso de ye badiri bɛ minɛ don min khayibara bɛ minɛ don min ale seyidina ali ye marhabu faga zubairu ye yasir faga marhabu ye yahudiyaw ka kuntigiba ye yasir y'a ka nɔrɔdila ye nin don ala kɛra tɛnɛmuso in o bɛ yen a bɛ kɛnɛ kan kɛlɛ bɛna kɛ tuma min ala kɛra ko ka yahudiyatigɛ tɛ nin den faga dɛ kira ko a ma ko i hakili sigi k'i den b'a faga sisan nun de ye ka ko dogolenw fɔ mɔgɔw ye san'a kɛli cɛ nin kɛra nabiɲuman min tɔgɔ ye o de tɔgɔ ko muhamadu sallallahu alaihi wasallam i y'a mɛn tuma min ni zubairu bilara madina kɔnɔ fɛn yazidi fɛnɛ ye hajjaji ibn yusuf bila kɛlɛ kunna ka na magan kɛlɛ kama magan kɛlɛ kama ala bɔra silamɛw gansan ni ɲɔgɔn cɛ a b'a fɛ k'a dɔn min bɛ yen n'o ka ɲi min bɛ yen n'o man ɲi ale ala de b'o dɔn nka sa ɲinini dɔn anw fɛ an ka karamɔgɔw ye min fɔ an ye al-imsaku amma shajara bainahum an k'an nɛn sɔ minɛ fɛn min bolila kira ka sabaw gansan ni ɲɔgɔn cɛ an k'an nɛn sɔ minɛ ka bɔ a ma e k'a filɛ Seydina Umaru ko k'a bɛ Hatibu faga ala kira ko k'i m'a dɔn a ye badiri kɛ wa yen yɔrɔ ye parce que fɛn dɔ de bɛ fɔ maa k'o dɔn diinɛ tɛ tulonkɛ fɛn ye dɛ diinɛ tɛ tulonkɛ fɛn ye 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 bon min nana ka na kɛlɛ sigi fɛn da la a don min janiki dilanlen bɛ kafiriw bolo u bɛ kɛlɛ kɛ n'a ye an ka silamɛ masakɛw fana y'a ta u nɔfɛ parce que a don farisi min janiki tun b'olu bolo romain a dilanlen tun b'olu bolo silamɛw y'a ye k'a fara u bolo da la nin fɛn nana n'o de ye maganka ma a y'a sɔrɔ abudulayi ibn zubairu alikaba min ni alakira y'a ni magankaw y'a jɔ k'a tɔ to n'a y'a fɔ an ma ayisita ye ko i ka mɔgɔw don nin kura don silamɛya la n'o kun tɛ n kun na alikaba tɔ dafa kira y'o hadisa min fɔ kira y'i makun a kan alakira m'a kɛ Seydina Abubakari m'a kɛ Seydina Umaru m'a kɛ Seydina Usmanu m'a kɛ fo a nana se abudulayi ibn zubairu ma a ko hadisa alakira ye hadisa min fɔ ko ale b'a tɔ dafa ale y'a jɔ ale ka jɔlen ko kalo 3 Hajaji nana min Safiye den ye o nana ka na kɛlɛ wuli magankaw kama a ye kɛlɛ wuli tuma min a bɛ gɛlɛ min fili gɛlɛ ye alikaba yɔrɔ dɔw ci kosɛbɛ Nabila Ismail ye saga a ye saga min kɛ lahiya o saga kunkolo kun bɛ yen i y'a faamu gɛlɛ ye olu ci gɔngɔrɔ dɔ binna abudulayi ibn zubairu kan k'a tɔgɔ kari nana ka na a sɔrɔ yen a jaabi nana ka na a su to a tɔ dulon a dulonnen kalo 3 de kɛ a su dulonnen kaba kɛlɛ kan nin ye fɛnw ye maa t'i da don o la kira siranna min ye n'ale kun y'a jɔ min y'a cɛ ka bɔ yen k'a to a cogo la magankaw n'u ka an bɛ sunna nɔfɛ sunna dɔɔnin nɔfɛ hadisa dɔɔnin madina dɔ faral'o kan magan yɛrɛ ko kana kɛrɛfɛla dɔ faral'o kan alikaba gori dɛsɛra ma patɔrɔn ye min fɔ balawu la o dulonnen b'a kɛrɛfɛ o la hawla wala quwwata illa billah ala m'an bɛn sababu aminu ya rabbi
فجاءت به إلى رسول الله أجيني ما أسمعه أيدين تا أننا يا لك رسكري بالمدينة أسمع كلام المدينة دوما نيجي أجينا قبا مصري يسيل لينينا ما ترى كم بلاسري إني جماعة ماتا من فورا ني ما مي يكوي كاسو كان قبا مصري لا ني أرى كم بلاسري الله براجي من ديما أبيكو ني ما مي warta ifasola kawuli ka umrala iga umranya na amna ni bolo alaka flying selli bo baraji de diba aha fahannakahu rabbi alaka yin yendo ada aywa bi an akhadha tamratan ya fami ay tamro dingilemne famaddaha ayo tamro lamma ganane summa adkhalaha kuba ay tamro in tola do في فم الطفل dem sen dakono ايوه min de kay ni dem wala do e ba kata kan tamro den la ma edda kono ka ci no ko da aka abinu no na yo no ni mi do o ba haglija ايوه ne gondo ba de abi dem sen haglija de ko tamro na dina non na na esgere iben tamro dengile da haglida kay ne ka la ma ko so na la ma ka ka nyingi ebe tlandu ga tamro nyingi nta ko do denda ni ya da kono ati ne ko o saba abo saba ni minge o jini mi mita kono tak sanu ko o ka falatan sa ngache ne gundo badi Allahu akbar ne gundo badi فكان أول شيء كان فلا من فين كيرا دخل جوفه نو دونا دين كونو او دي كران تامروي رقة رسول الله على كده نوجي على كده جماعه نوجي لك دا اياكم ودعا له بالبركة ربي على كده دوك دين نو عبد الله بالبركة على بركة دعاء ايوه وكبر اصحابه صلى الله عليه وسلم يا ربي سبب من كلامك سبب من بيقول الله اكبر فرحا miso jakoso بهذا المولود min de nyini ni de folo min wolola muhajirno bole maga kana madina wodi ni jeni yake asma'u كما كان النعمان بن بشير كم النعمان بن بشير فينا اول مولود ودي فينا دين فلو ولد من وolola في الاسلام اسلاميه كونو للانصار فينا دون اسلاميه لا دين فلو من wolola o النعمان وي وبذا من يسا أخرس الله ألسنة اليهود على أخرس الله ألسنة اليهود الله تعالى يهود يوم ننجا دقران أيوة ازدعوا بري ادعوا ويقول لك أن المسلمين واسلاموا قد سهروا واسلاموا وسروا لله فلذا ولكسو لم يولد لهم بس قال سهروا واسلاموا يقرأ لله من ولكسو دم ولوي فأكذبهم الله على يونغالون دغيا في دعواهم كفالا كو لي قرأ اسلاموا ولا كو دم ولوي وبو لدرون عبد الله بن مولو ولا ولسا ايوه على يومالو ويكما من فوق كانغالو ايوه بولادة عبد الله بن زبير ولولي وولادة نعمان بن بشير ولولي رضي الله عنهم على ما جناك بنوما اجمعين نتائج وعبر bon نيه اما كمين في كوم مبالا اني واجل من بالا ايوه اولا فرفرو بيان ولا لاني ان اليهود كفو يهود يو من دأبهم وقال لا دايمي ترويج شائعات الباطله ودي ريمير بدون تيتشين كو تشاري ايوه ريمير الشائعات ما منهم بين تشيته ايوه يعني يبو تشامن ما تاما كو دبنا نارا جو ودي مام بمي نياس كسكي تفوي سرا كوفي هذا الاسلي يهودي ايوه ثانيا افلانا تقرير نيسا متليه ان اليهود كفو يهودو يتعاطون السحر وبكرته بارا وديابه بكرته بارا وهم اعلم به من غيرهم واللي بكرته دونغات مجنيه بكا واللي بعد بس واللي بكرته بلا كده لا ثالثا اسوانا فضيلة أسماء سيدنا بكر دمسون نكو اسماء ويفسم انت يا من سرو ايوه وولدها عبد الله انا دين عبد الله بتحنيك رسول الله على كركا ادجي فلو دو ديندا ويفهم باي رابعا انانينا جواز الفرح ودي نيسو جاو ولي بفضل
نفس من تياي والتكبير أن الله أكبر عند حصول النعمة نعمة سرط بكوبي نما إن نعمة سرط يكان أكون بني سجاي ونسجاي من أفضل من كلا دون ولا كي أن أوجد الدين ده تمامي كتلا سابوم يا الله أكبر فو كان يسجايرا أيوة. خامسا أدورنا معرفة أول مولود دين فلا من ولا ولد إنه ولا في الإسلام لا يكون للمهاجرين مهاجرين ويه والأنصار عن الأنصار وهما ودين فلا عبد الله يكريه والنعمان. بناء النبي صلى الله عليه وسلم نمبر رسالة نبي نجوا بأحب نسائه إليه على كلا دونا بنا يبني بناء بناء يفصل فلاي دوي سوجوي دوي كدوني مسوي على كلا دونا ناس تيجي مسوي أيوة. ومن أحداث هذه السنة الأولى من سامفلين لما بقول مغان كتا مدينة كوبا من انجرا كنو أدفلي جميع أيوة. بناء النبي صلى الله عليه وسلم كلا دونا بزوجه مسوي عائشة مي عائشة بنت أبي بكر مي سيدنا بكر دمسوي رضي الله عنهما إذ بري كان قد عقد عليها على كلا كن يفرس لمسوي كنا بمكة كسر بمغا قبل الهجرة سنو كبوي كنا مغا مدينة أيوة. وذلك وكرا بعد وفاة خديجة. أما خديجة فاتولين كو يلا كامر خديجة على كلا كو أما خديجة هرم منجي يا دو الله an b'a fɔ ye musow ye a ye ɲa n'aw ɲana a kana fɔ k'a bɛ aw dama sira wɛrɛ ta k'a bɛ cɛ bali muso furu la a ye ɲa a ka cɛ ko to ala bolo n'i y'i ka cɛ ko to ala bolo e tɛ foyi kɛ ala b'i wasa k'a sɔrɔ n'a ma ne kɛ fɛn ye ni ala kɛra y'a ta kɛra si bɛ san 25 muso si bɛ san 40 san jelibu cɛ san 15 kira nana ta n'anw fɛ yan an b'a fɔ k'a wora k'a tɛ den sɔrɔ bilen kira y'a ta min kɛ a ye denmuso wolo ka denkɛ wolo ka denkɛ wolo ka denmuso wolo ka denmuso wolo denkɛ cɛ 4 denmuso 4 ani denkɛ 2 ayo wula ala kɛra ye denmuso 4 Fatma Zainab Umu Kulthum ani Ruqayyatu a ye nin sɔrɔ ala kɛra ye denkɛ 2 Qasim ani Abdullahi o y'a Fatuma ye u b'a fɔ ko At-Tayyib u b'a fɔ ko Tahiru o bɛɛ y'a kelen tɔgɔ ye n'u y'a fɔ ko Abu Tayyib o ye Abdullahi de ko ye nka Abu Ibrahim o bɛ yen Abul Qasim be ni Abu Tayyib bon Abu Tahir nin bɛ Abdullahi ko ye bon nin den anna nin den wɔɔrɔ wolo ala kɛra ye ka bɔ kira si san 25 kana san 40 na a kɛra kira ye a y'a sɔrɔ denw wolola san 41 2 3 4 5 6 7 8 9 10 tan san 50 dafa a y'a sɔrɔ ale ye den sɔrɔ 51 na ale fatura o kɔnɔ kabini sani ka kiraya na fantan kun don masa kiraya nalen faamaw ka faama don masa n'o fasɔn kɛra musow bɛ girin furu i yɛrɛ bolo falen a la i y'a faamuya furu ala kira ko k'i tɛ maa si ta ala yɛrɛ ko ten ala ko ten a ko kira ma k'i tɛ maa si ta ka fara muso in kan a y'a ni labila n ye k'a ka nafolo labila n ye parce que a y'a ni labila e ye komi a y'a labila ne de ye a ye nafolo labila e ye komi a y'a labila ne de ye a tɛ se k'a yɛrɛ bali foyi tɛ se ka e kunbɛn n'i ko i ye muso wɛrɛ furu ni ala bɛ se k'i kunbɛn n ko n tɛ. n'ale de bɛ muso caman furu daga. kosɛbɛ maa bali o wagati dɔ bɛ yen wagati min dilannen don ka d'e ma a t'a fɛ i ka to ɲɔgɔn kɔnɔ masaba wagati min dilannen bɛ ka d'e ma ala t'a fɛ i ka to ɲɔgɔn kɔnɔ. ala t'a fɛ i ka to ɲɔgɔn kɔnɔ o de y'a to a ye kira sɔn minɛ nin fatura dɔrɔn a ye sawuda ta nin fatura min a ye sawuda ta a ma si ta nana
سوى كلم بدران معكم نينا كفراك أيوة ما بوم مدينة فلو أي مغان فلو أيوة ونبو مغان كتا أيوة تالين كم مغان نسا يورو مننا مسو شارع جوالين لنا أمه حبيبة لنا أيوة أبدا فقط هسه مسو تا أني كلمة أيوة أي ميني بيسباني كو أدوني دوية ما دون دوية فاتوا لك قرآن دون دو فاتوا لك قرآن دون دو يا على كراي وتعاون يدا أنت قد علمنا ما فرضنا عليهم أيوة في أزواجهم وإجمعين أيوة مزناني نتا كدوما كله نيم سوتا فين فبالا نيم سوفاي نيم سوتا كل بيقولوا ودو فيه نيم سوتا شيره دو بو مسو مو فيه وتمنغو ايره يفا بجو كيكا شيره دو فرفن بفو وبفيه inde munun tay kila taw tala ha furfen fotala dim fako tala ya fa shere ko tala na yi doro na bi festa ha aba ga dilo fin da doro ma ki fe ka kibla mo ma nya ka safro abana ala ni ndaga alo kai o khususiyatu ibn sama o ba khona o kanu be no khususiyatu fama ala kala le ni muslimat tawnin gambina ngata wa kana umruha min don kira ba ta domin asra shi ama ashta shi ba 6 سنوات sanworo furusilakuna woro sanworo adma au sanworo nanga sanworo imbe abegelege aywa kama dona o sane sanworo wolon blasegi anna dona sanworo dona kacha da shidu sangono do aywa وفي الشوال سلنجين كالولا من هذه السنة المباركة من سامبارك مكلينا بنى رسول الله على كرادونا بعائشة عائشة بدار أبيها عندنا ناي أفاقسو دون سيدنا بكري أيدودلا أيدودلا كلا كوين سو كلا دين فاير كدوغو نيكو كيبو كبي ko ka sa fasarin do ko atala ka koyon so ka aburana ka de fe ala ka so koyon so ka sidda barka dul ko so de ko aywa naharan klefe to ta de no jofa on se tire la mza la ta nas roma aywa le grand fait koyon so do na وهي ama aishta بنت 9 سنوات ashibe sangonon don ko do na do me asra ashibe sangonon don ايوه وكان بعض الناس ما دوكرا يتشاءمون ولبتري كان يالك بالبناء من الدنيا بين الايدين سل فلان نيون تشكا وسل نجين سل باتشا كما مان كدوني مسو كو كالو تري ماي يلا ما بسبده ايوه فردت عليهم عائشه اما عائشه الا سجنين غوت كلا بوما بقولها اكو ما تزوجني رسول صلى الله عليه وسلم ورسوله ينفروا المكشين ما جدراما في شوال سلنجين نقالوا دلا وبنا بي أدونانية في شوال سلنجين نقالوا كلين الله فأي نساء رسول كان ألا كلا مسج مندو كان أحد عنده مني نو يني رسول على كلا كتبناك أتبني تري من الوقت كلا سكر أودما أيوة سنا مسو شد يتري نتري كل ما يولا شيء هرس مسو هرس تري بيرجمه ايوه يني كلا سكر تري كل دين ايوه هذا وهو كما قالت كومي ما اشتاف يا فشوم فقد روى البخاري خدنا ناي عن عبد الله يا فاي بن عمرو من عمرو الدين بن عاص من عاص الدين قوله ككرفولا سألت رسول الله سيدنا عمرو بن العاص دي على كراينغا بالي على كراينغا أن أحب نسائه إليه كون بيين غاسا اي ركا تشيان فني اي مسوج من بي من كو غادي يكتب بابكا أسابا نفر بين غالي سا اكاكا abin yabo fil lazza ايوه parce que ele so li bayt lela ele so li bat lela ايوه فقال انا كراكو عائشه اكو عائشه دي كدي يمسو باي ايوه وان احب اصحابه اليه
ya faamu ya kira yɛrɛ teri min bɛ yen n'o ka da ye ka tɛmɛ a bɛɛ kan o y'a minɛ o la wa an ahabbi ashabihi faqala a y'a ɲininka a ko baasi tɛ nin ye muso ye i jɛɲɔgɔnw na jumɛn kelen bɛ yen n'o ka di i ye ka tɛmɛ a bɛɛ kan faqala a ko abuha a ko a fa de ko ka di i ye ka tɛmɛ sahaba bɛɛ kan ayiwa وفي دخول الحبيب على عائشة بالنهار bon an bɛna min f'i ye sa ala kɛra ka don n'a muso ye tile fɛ أيوة ردا nin kɛra laseginni ye على ما fɛn kan اعتداه الناس maaw delila min na من الدخول ka don ni muso ye بالليل sufɛ la ala kɛra ye sufɛ to yen ka don n'a ta ye tile fɛ أه. ka laseginni kɛ mɔgɔw ma أيوة su ni tile bɛ kan wa huwa alladhi ja'ala al-layla أيوة wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura نتائج nin ye nafa dɔ fɔtɔ ye أيوة وعيبة ani wajuli أولا a fɔlɔ fɔlɔ جواز العقد على البنت a dagalen don maa ka furu siri denmuso kunna قبل بلوغها san'a ka balagoya o dagalen bɛ an ka sariya la أيوة i den wolola sisan n'a si sera san 7 k'a fɔ bɔn n ye n denmuso in d'i ma n'a ye ja furu siri a kunna ka sɔrɔ a ma balagoya fɔlɔ n'a balagoyara i b'a d'a cɛ ma أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم السلام عليكم أيها الإخوة وعليكم السلام ورحمة الله بالمو لك حيلك عناي لك عناو دبر يا رب أنا وقت كنا وقت مين نكودنا بسرانيندو نقول وقت دكونا كودنا بسرانيندو من يجي كده يقول لك بتاعه فويتي بتاعه فانا يلا كله بفانا مين وقت ودي على بلو ناس على فم موي جون بسر علني وكبارك كانيا وكسرك شايا jon ka sar alanya ka baraka ka nya o ka saraka chaya na da madon be hinan yawana da ko chamanga na da madon be hinan yawana sutuni qur'ani be kana ya fori la kala ko sallallahu alaihi wasallam na la malika bloka jigin ni mashibaye dugu min kama nu suruna dugula no ye dimison ga qur'ani kala ngam me dron o be siginaye qur'ani kala ngam ma bo dora da Qur'ani kalanga mun zo na ko segi dai Qur'ani fe mbade dilin do amma anga te ka do rodo anga bunya anga na foy bunya ni Qur'ani te anga do la na ke ka bara be ken Qur'ani de ma ka bara be ken ko anga bunya ibolo ya famme minun te dina fe nu tamfe te Qur'ani fe lu be on bo do masa on to la ja on mun la ja ani alacce on yere gwan sanga be do fe min gilena manga bunya nga hina ñëwaat na waati nga gëlé na ka fala 2000 kon temenen ko fay imana tambe yak isigi nay ala jow ñoo def 2000 temenen ko imana tambe yak isigi nay 2000 temenen ko imana tambe yak isigi nay non mo ko kishi bo wakati mina ibi yana ñina la bolo tambe non be na fanya ala kala yu fo ko ga da bolo do sinzana ni jaray am go boko ja temenen go ke anga ban wato furake ni saraka ye ako ni balawo bina anga kumbe ni duwawe o balawo min bina sa na dona ba kumbe na ye duwawo de am bolo duwawo min gafta duwawo be qur'ani salama mana fara nyonga qur'ani kala katla ka laje o ka fo nyoni ayin ta'ala to wala to bi qur'an don konon don Allah ta'ala ala kila ko ni maam ya be do aljina ko iman ala dinni fen fen ala kila ko ti duwawo be jati ko ma kilen to wala do ko mo yo ko ke avec ka taade na be fene bege minum bege ko ni sojja minum be ko kuna domi ko bol de bolo minum be ko kuna de siga to minum be kalange no be siga ken ko don je minum be ko kuna no ya fembo ka di mo goma o ka ken jele bete war di bagayo parce que emin be na ko bi bolo e ka am la bubu bolo ala be kam o do la be kana fo ka sa do ma ka on ya fiye ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ko al kiyamad do akol da sumaro akol ma wolum la sigle me le tout soro aywa ya dabna al mamin kenena me ya fi wal mamin kenena min yorbe dama abu maralen to wal tammi abu do sigle mo o ya al mamin kenena ne yo ye no te ye kala je ma do be ne adokat le ndeba la tlemu
ibana tilenge ايوه ala tilenge jume inna bom almama inni yoroyni ni minaka blik bon totle alba umma min mo woski lo kala na ay mo wojate aka be am la dama min ba ko dal min ta do na tigere dara ko nay min doron lo kala je non kala no bala ka duwo chaman fala ngu mala ngo sanjigo ay to la ka sanjido na landu ka fembla kana minga ju senaga fama ko ndo amata anto ambiya masigata abe kumbere tandi kolon no matwa utuya ngara min fle yuwaro kere ngo yuwaro fen dugu ndo ay sa kana ngoni ya nche min be dangana ni mo wuta a dogojo ايوه ni bora mopti ibina tama trafe sani kase ke masine atugo be baba ko tonga be ngara na tonga sine ko gunyo o tonga min fle ngara min fle to ko mpam bajuba an fe o ya yoro la benki wusi akama wala kun labene makama kiska akama de waka akala dikama amma tare be bubulo mo labene makama الله اكبر odi akele fola tara ayi labene na naleni na ma kumba tsade mun na mai tawani ntom kama fembe na be adama bien soro ala kutado nodo Allahu akbar dombalo chamba ala bulu ma bakor no be sika tay ka yiri fura dunya ki fa ale ba dungata na tale ngo yiri fura be ngundu oke akuma ko loyi imana ya bolu la ka blaka na adama dunga min mana jada wala qad arsalna ila min qablika ايوه فاخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا ولكن قست قلوبهم ايوه سكون جرى سكون بين جاد سكون جرى يلا سكاد ما دين تادكم مرا بقبالا على من بو مرو نو على كو موتولا فلا فودكم بديو مرا فاكم مسوم مرا يا فامي وديم ني فابو مرا وديم فلا بدونو مرا ادم نكم مرا كونو ها ومن يشفي من على بوكه انا نبا نكوي وما تفعلوا من خير يعلمه الله ان تبدوا ما في انفسكم او تخفوه يعلمه الله لمن باو كون نايا دكدك ولا ما نايا بن على بعض ويعلم ما في السماوات وما في الارض فم بدو كل كلا بودو من بسانغول ولا بودو الله اكبر على بفهم كلام ما شرغان ما نيغوندو ان نيشي كالا ديلي على كفنيوني من بمبه هرلا هربي ولا دي هرج me balu nyambe ni balobe odo ka fosta avion gacha sisa bato gacha avion na cha ni bato na cha wakati do beke yo do be soro foi siga se no avion na cha o ma yemunya foi ni ta masra sisa avion go bi nga do ka geleya min ta de mo ye hijira mun yo ke hijira avion badi do fe avion be bonne me ko de kono ka avion ti kata bok no acha ko jugu ibita ni tare ibita ni min beni mai rube tare bodi ma ibika baraka noy avion cha ko jugu ma chaman badi be nasa ni bembalian na do femme bina bembalian mai ne fadima deun gabbe na ma deun bena do femme nya ko on sa ngasra alanye ngala bato ngala do anga hine nyona irhamu man fil ardi yarhamukum man fis samai ma man wadu kulu ka hinula مثلا بسبب بهنا ولا سكين استاذ هنا فين وبينك الدغيا ما هو بلومنا هنا كان كم مامي انا ما كم مامي ونيغا من نيو دول تابينغلو دو بيني سكا سامني بينا كسر فوي تالي ما ورد تادو دلو ولا تادو دلو ما هو سبنا له كويه ويبا هنا كما كسر هنا كل نجيبولا ما تشابو بالك مثلا نينا kan yi iski mo goro num so na sarambula abella tani ashube mo faraganyo go do shuke kisoro ngalondo ayido tu katuno foite no dona mo be hina ma mo tinye mo wala ni ani won chabane be ni min ni sigoro muso ba hoto ba do rasula kan warda ma ni ya da ma do abega muso do yini wala be jere yadla ana ro warda yini am so do rasula ha fi kablu ka taska na fe min tado yini malama mbera sa amin ya rabbi nindo anga ala deri
l'an 2000 tɛmɛnen kɔ ha silamɛw ko caman b'a la dɛ e yɛrɛ ka bɔ ɛ na ka na d la ka na tura in na ka na kati na ka na sɛngi la i y'a caman y'i ɲɛ la maa tɔ bɛ kɔfɛ ala ka masaya tɛ de a bɛ hinɛ dɛ masa a bɛ fɛn min kɛ ka adamaden poroporo o b'a bolo alima an bɛɛ la sababu ma an ka ɲɛsin ala ma an ka ɲɛsin ala ma an kɔni an b'an ka tawhidi kan sisan fɛn dɔ b'an bolo mala ye ko ustaz sagara a bɛ radio islamique la ustaz mustafa haidara a bɛ radio islamique la ustaz ismail drame a bɛ radio islamique la suleiman keita o ye radio islamique baarakɛla ye ba bɛ yen o ye radio islamique baarakɛla ye baba tarawele bɛ yen o ye islamique baarakɛla ye u bɛ ka fɛn dɔ de baara u bɛ min baara tɔgɔ ye di machine fɛn bɛ kalan mun na machine fɛn jumɛn b'a la mase ko courant fɛn jumɛn b'o sara bɛɛ b'o dɔn bamakɔ kɔnɔ courant sara ye min ye yan jamana dɔw bɛ yen nin n'a ɲɔgɔn ye i b'a sɔrɔ gouvernement y'u ta a sɛbɛnnen bɛ gouvernement bolo o tɛ mali la dɛ ayi n b'o f'i ye o tɛ mali la dɛ n'a b'a jija a y'a jija ni dirigeant ɲɛnama min sɔrɔla n'a taara fɔ ye n'o b'aw dɛmɛ n'a taara fɔ ye o b'a fɔ dɔ sara a ye a bɛɛ tɛ sara dɛ n'o yɛrɛ fana cɛ o b'a fɔ k'a nege bɔra jeli bɛ se ka dɔn ne arajo islamique ye silamɛ ɲumanw silamɛ ɲumanw de bɛ don ne arajo islamique ye o silamɛ ɲuman minnu bɛ an b'u dɔn ala ka ɲinɛ an balimakɛ la n'o ye kadi ye san dɔ la an taara hiji la ale to yan ne bɛ maga mɔdi bɛ maga ibiko bɛ maga bɛɛ lajɛlen maga fɔ ale kuran sɔrɔ ko nana jɔ an bɛ min kɛ a y'o kɛ a y'a dɔn maa ɲɛnamaw bɛ yen n'u dari la b'a di danaya de sokɛ ko in ye danaya de kun walahi misiri caman bɛ yen u ma kɛ baara sɔrɔ u ka misiri la minnu b'a ɲini fɛ don mɔgɔw t'u fɛ namara t'o don fɛn min kan ka don ala ko dafɛ ne ta tɛ e yɛrɛ kelen dugu mankan ye mɔgɔ bɛ don dafɛ wa tuma min n'a wulila k'i jɔ an b'a fɔ cogo min a y'a lase mɔgɔw ma muso kelen sɔrɔla don la ne ka na galasi 100,000 d'a ma 100,000 kelen muso in kelen nana a kana tɔgɔ fɔ k'a kana tɔgɔ fɔ k'a tɔgɔ kana fɔ an tɛ nin min filɛ an bolo nin ani télé anw m'a sa o n ko ala jɔn dɔ de y'a sa muso dɔ fɛnɛ ka na n'a ye ka na d'a ma o ɲɔgɔn caman bɛ yen bɔgɔ falen b'o la nka sɔrɔ o b'a lajɛ ɲɛnama kunda dɛ o de b'a fɔ an b'a fɔ an ka wajulikɛlaw ye a ye ɲuman fɔ mɔgɔw ye mɔgɔw b'aw lajɛ a ye ɲuman fɔ mɔgɔw ye mɔgɔw b'aw lajɛ a ye mɔgɔw bonya mɔgɔw bɛ k'a lajɛ n'a ye mɔgɔw dɔgɔya a bɛ dɔgɔya ma sa a yɛrɛ ma dɛ n'i ye mɔgɔw bonya dɔ i yɛrɛ de bonya n'i ye mɔgɔw dɔgɔya i mɔgɔ dɔgɔya de i yɛrɛ de dɔgɔya parce que a bɛ se e bɛ k'a kɛ min na o ɲɛ b'i la o tɛ foyi la ɲɛsin ma bilen n'a sɔrɔ i bɛ fɛn min kɔni i b'a tiɲɛ an b'a fɔ an ka wajulikɛlaw ye ka mɔgɔw bonya ka mɔgɔw bonya mɔgɔw b'an bonya ni mɔgɔw y'an bonya an yɛrɛ ka mɔgɔw bonya an yɛrɛ ka mɔgɔw bonya o san ne delila an ka filimasari minnu bila o tiɲɛna ne ye n sigilen to dɔrɔn k'a fɔ n kan bɛ Amadu Jige ma n kan bɛ Maju ma n kan bɛ Karisa ma o k'an dɛmɛ ni filimasari ye n jiginnen dɔw nana ni Amadu Jige ye filimasari kura san ka na n'a ye ka n'a bila yan ko n'a ɲɔgɔnw caman don u bɛ yan u b'a dɔn minnu b'a fɔ n'u dar'u la u bɛ na n'a ye parce que ni mɔgɔw ma da i la u bɛ na n'a ye dɛ danayabaliya ma ɲi a bɛ mɔgɔ caman san i b'a sa i yɛrɛ ma i b'a sa i bɛ fɛn min kɔnɔ i b'a sa o ma i bɛ jamakulu min cɛra i b'a sa o ma ba an mago bɛ fɛn caman la bi an ka mobili tiɲɛ mobili t'a bolo an mago bɛ mobili la mobili kelen ɲin'a nɔ tɛ foyi tiɲɛ mobili kelen k'o ta k'o da anw ma kati la wala jɔnw bɛ o tɛ foyi u ka tile kelen wari sɔrɔta a tɛ foyi b'o la ala de y'a di n'a y'a di a b'a lajɛ n'a ye min d'i ma dɔrɔn linaftinahum fihi fɛn o fɛn n'ala y'a di a b'i jɛrɛ kɔnɔ fɛn o fɛn n'ala y'a d'i ma a b'i jɛrɛ kɔnɔ i m'a fɔ an law istaqamu ala tariqati la asqaynahum ma'an ghadaqan ay mun fɔ ka d'a kan linaftinahum fihi n'a y'a suri ka a b'i jaraba kɔnɔ fɛn o fɛn n'ala y'a suri ka a b'i jaraba kɔnɔ n'a ye ɲɔ d'i ma a bɛ mɔgɔ fantanw ci ma kɔngɔtɔw ci ma k'i lajɛ n'i b'a d'u ma n'i t'a di n'a ye wari d'i ma a bɛ fantanw ci ma k'a lajɛ n'i b'a kɛ n'i t'a kɛ fɛn o fɛn bɛ yen n'ala y'a di adamaden ma a b'i jarabi a la k'a lajɛ parce que an ka weleli bɛ se maju senfara ma
mo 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 billa lekri bambulo ka duma an b'a fɛ ka yaala ka taa kuma mɔgɔw ye fɛn t'an ka kɛsi la fɛn t'anw bolo foyi t'anw bolo ni m'a ye ni kalo sara kalo o kalo sisan alifa y'a dɔn ATT y'a dɔnlen to kalo o kalo mana sa wajibila kɛlɛ minnu bɛ yan a bɛ 50,000 di kelen bɛɛ ma ATT y'o dɔn o sɛbɛnnen bɛ k'o bila kalo o kalo ni tɛ foyi t'an bolo mun bɛ yen wajib kɛ di silamɛw ye masa alhamdulillah ni jakabot masa dɔw bɛ yen u bɛ dɛsɛ jakaw bɛ na di o mɔgɔw bɛ yen an ka wele ɲɛsinnen bɛ min ma Amadu Jiga an ka wele sinna ma an mago bɛ wari caman na an tinnin tɛ dɛ ka bɔ miliyɔn na sa n'a dɔgɔyara 100,000 an bɛ sɔn k'o minɛ k'o bila ka na d'an ma ba Seydou Silla olu yɛrɛ tɛ radio min lamɛn sɔrɔ minɛ u teriw b'a lamɛn aw teri minnu bɛ k'a lamɛn a y'a las'u ma الدال على الخير كفاعله ما بابا ماما كونين جه ناتي يا كه نا يا كه امي يا لسما ابي براجي من سو نيون بدي اما كفاني نونو ني نفكو وان جه تاني جه ni ya fo na ya ke baraji mi sura emi ya la so nyon baraji be siya ala kala ko de nabi rahmati ko de at-tabib ko de negli nga million gelen emi ya fo ne million gele baraji mi sebe no nyon be sebe parce que ne ko ndati ba ata abadon ne gunte abadon atado kuma ya doni so buye na ya ke edi kira so buye ka to akake min be di ale ma baraji la o nyon baraji be dali parce que hasidi ta fo ye hasidi difference do hasidi so ngafo ni hasidi ko be ne bo so ta fo ni fiu ta fo bon min ba fo ti le mo mumini jelende mumini mande ma min ten no hasidi ya ba wala ta la même sura aw minum ba kala fa ya la sama radio islamique mo ko mo be war la wi to fo tani kuye kampo be kala bangoro sango samtanyo fe hijila sango sabe ko bawke alde radio bambule an kamana gwane alde usanga na nuye to damo sigilam blene ado wajir bu ndablara ni kanyo kampo tlota la muso tlo bala no tlota diun tlo ba no tlo akiru bala atero kala sama on mo go sera warma Allahu akbar o kande me ya fama 100 jours ali yaga gele fe ma kala tri bamulo ni bale ni bitade minum be dala kan gab dalin si se ga duaga kan gab dalin du na bi fa na fa mam ngata ayre ba ka numéro dima iba wede ni bina watima bo fiye bina fa mo blaki kumbe minum ba kere fe nut lo bala do be warti mana ke chiko iba soro do be kere fe bo ko tindi ka foyila ya fama ewo am tale hijila nyina akme hijila nyina shamen ni madara me bana kan toy ay kuma me anana dron ado ke ba yo cinema ka warda o la gabna war burno ko ala ko war burno dron asagina kada kana warin dare sura noro fama dron me ala ka bara fi ami wati mina warka buri ko kalo so noro ali ala ka bara do anga welel be sama atani monon be nutlo bala kala sama yaro so ala batar ra ay digina ka la gushit mam asro ma be o ya tirde o be sala aywa non na droba be min jox diam folo nga di flaquer très mangelen abo tadama boko qur'an digina ka no fi ma ni maninge ni ko betene mama ngi tuba so dobe o mo ko shitila waka tinya fi ibo ibala me fene mo ko mo be fedo be faduma den ko min ma la sima ka di yede fedo be faduma den ko fe min ba la sima ka di pa no ko de tara bla min ba la sima ma ka ko tikila manyeni ma mba songolon fi ni songolon ga drabita fi o nyini ni te len tew ni te boya be sero de la mo malima ni ke alli bisiki ba ko ci ya de yeminga wallahi bebe ki la na nye kude ko sobe man gawa fe mborola la ye nyawli de no fara do akila ba aba shoni ji to ji ni nyaw ji be tan ji wodla min ke duru ci ga ma ko benno
Sanjo kele ani ba Seydou Silla sila Bakore Silla saba Maju Sempara nani Amadou Jige duru nunu an mago bɛ ninnu ka dɛmɛ na an mago bɛ u bolo fɛn na ayiwa an mago bɛ u la u k'an dɛmɛ an ka tɔn bɛ ɲini ka namaraya k'u jija a ka wuli k'i jɔ a sen kan ayiwa a dɔɔnin bɛ yen dɛ a dɔɔnin b'an na nka dɔɔnin tɛ se ka baara kɛ o ayi dɔɔnin tɛ se ka baara kɛ dɔɔnin tɛ baara kɛ n'i bɛ politiki bɛɛ dɔn i bɛ wari min ɲini ka di mɔgɔw ma n'i b'u nɛgɛ n'o t'i bolo dɔrɔn n'i ye élection kɛ i bɛ bin i bɛ bin dɛ dɔw de b'o di dɔw de b'o di bon anw ta in tɛ diɲɛ politiki dɔn ye koyi anw ta ye ala ko de ye n'i ye min kɛ o bila kɛ min diya na ɲininkali t'o kɔfɛ a tɛ d'aw ma ayi ɲininkali t'o kɔfɛ ɲininkali t'o kɔfɛ ala m'an bɛɛ sababu ma ayiwa sisan ayiwa komi ne mɔgɔ duuru minnu fɔra ne t'olu la ne bɛ se ka dɔ di ka e bɛ se ka dɔ di a fɔ kun an ye ninnu fɔ mɔgɔ tɔw k'u o conforme o ma maa maa n'i y'a mɛn k'a fɔ i b'a sɔrɔ ninnu ma ne lakodɔn ala b'i lakodɔn ala b'i lakodɔn a ko don min o ma anw fakitun min shay'in fa huwa yukhlifu wa huwa khairu raziqin a ye jinin kelen fɔ an fakitun ta ye min filɛ khasu bi jami'il mu'minina mu'minin bɛɛ de bɛ nin kɔnɔ ni ta ye ninnu ye o y'a kasa i mana fɛn fɛn kɔrɔ a bɛ ɲɛsin mu'minun de ma aw mu'minun n'a ye fɛn fɛn kɛ ala b'a kalama n'i ye dɔrɔmɛ kelen di a b'a nɔrɔ bila 10 n'i ye 10 di a b'a nɔrɔ bila 100 n'i ye 100 di a b'a nɔrɔ bila 1000 n'i ye 1000 di a b'a nɔrɔ bila 1,000,000 a bɛ ten hakada haluma jarrad alima bɛna sababu ma nin don an b'o lase n'o b'a an ka fura bɛ yen sagara wallahi fura in ye nafa min ɲa fura in ye nafa ɲa dɛ y'a dɔn fonctionnaire de ka kɛ ko bɛɛ ye fonctionnaire ale hakili la ko foyi tɛ min ka bon ale fonctionnaire jama min taara page yɛrɛ ta page parce que u ye fura ta a y'a sɔrɔ u bɛ ka dɔgɔtɔrɔ fura min kɛ u ka banabaatɔ la u ka nafa si ɲa ala kɛra ka kuma ye kuma de ye ala kɛra ka kuma n ka cɛ o ye tiɲɛ ye dɛ n'i ye nafa min ɲa la hawla wala ni ɲɛnamini b'i la a ka teli o fɛ fɛn bɛɛ ye ɲɛnamini yɛrɛ dɔw bɛ yen ɲɛnamini fo ka pikiri de k'a kɛ maa la n'o bɛ mɔgɔ minɛ dɔrɔn a banna i bɛ ji wuli dɔrɔn ka n ka ba wuli walima ka nana wuli walima ka cɛ yɛrɛ wuli k'a yɛlɛma la k'a lama k'a d'a ma k'a min a banna bana faso faso mɔgɔw ɲinɛnen b'a kɔ a bɛ san dɛ a dɔgɔ min bɛ san ta a don la mɛ ko ayiwa n k'a tɛ ne bolo dɛ a feerebaga bɛ kɛnɛ ma ye a ɲana kojugu k'a sigi mɔgɔw k'a f'u ye a bɛ yen a b'a bolo da la a bɛ denmisɛnw bolo yen ala m'an bɛnna sababu ayiwa sisan sa an b'an ka fɛn kɔnɔ hijira kɔnɔ hijira an donna an bɛ madina de madina kɔnɔ ko an bɛ k'olu ɲɛfɔ donc an kumana aw ye selijɔ kan selijɔ dira ala kɛlɛ ma cogo min an y'o ɲɛfɔ aw ye ani seli wele an bɛna se tahiya wɛrɛ o nana cogo min yau tahiya ka ca tahiya bɛ 3 4 bɔ denamaw ta bɛ yen kosɛbɛ ibn abbas ta bɛ yen abdullahi ibn mas'ud ta bɛ yen tahiya a fɔ cogo maa caman bɛ min kɛ o ye sɛdina usman sɛdina umaru ye min fɔ mɔgɔw b'o de kan parce que ni dungo t'ale fɛ ale tɛ dungo dɔ foyi la اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم تسليما أول مولود للمهاجرين sisan an bɛ ka fɛn de f'i ye den fɔlɔ min wolola muhajirinaw madinakaw tɛ dɛ muhajirina minnu bɔra magan n'u ka diinɛ ye ka na alakira nɔfɛ madina kɔnɔ ka na sigi a nɔfɛ n'u ka diinɛ ye ka faso to yen o den fɔlɔ min wolola olu ye بالمدينة madina kɔnɔ ومن أحداث هذه السنة i y'a faamuya ani san kelen koba minnu kɛra a kɔnɔ أيوة المفرحة min bɛ maa nisɔndiya o dɔw b'a la ولادة عبد الله بن الزبير den fɔlɔ min wolola o de ye abdullahi ibn zubair ye abdullahi ibn zubair nin de ye sahababa ye ye diɲɛ cogo ye
Zubair bin al-Awami ya famiya o den Zubair bin al-Awami de Asma'u furu Sayyidina Abubakar denmuso furu o den fɔlɔ de bɛnna Abdullahi bin Zubair ma an tɛmɛna Asma'u min ka fɛn min ye fini fara فقد جاءت أسماء إلى المدينة Asma'u nana Madina مهاجرة a y'a faso bila n'o ye Magan ye Sayyidina Abubakar denmuso don ne m'a f'i ye ko Sayyidina Abubakar bɔra k'a denw to a kɔ Alakira yɛrɛ bɔra k'a ka kɔlɛ bɛ to a kɔ a ye koɲɛ to Sayyidina Ali bolo n'a na don sera a y'a to ye kun jumɛn na wali kalifaw kɛlen don a ma sirikɛ danaya bɛ ɲini adamaden na fɛn caman na dɛ kalifa ko Ustaz Sagara kalifa ko tiɲɛni o bɛ maaw tigɛ maa caman na kalifa ko Magankaw dara Alakira la denmisɛnw kun b'u ka wariw dogo baw la ka dogo faw la o bɛna kalifa Alakira ma sallallahu alaihi wasallam a tor'o de la danaya b'a kan waribatigiw u dalen t'u kɔ la u bɛ n'i ka wari kalifa ma ninnu bɛ k'a kɛlɛ nin de ye danaya ye parce que ni adamaden jogo ɲana dɔrɔn k'a fɔ juguya bɛ ni karisa cɛ o t'i ka tilennenya bali ni jugu ɲana k'a fɔ juguya bɛ ne ni karisa cɛ o t'i ka tilennenya bali i m'a ye Ala k'a ma a y'a fɔ a ma yɔrɔ fila de la a bɛɛ bɛ suratu Maidati kɔnɔ a ko wala yajrimannakum shana'anu qawmin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa a ko maaw ka juguya wala yajrimannakum shana'anu qawmin maaw ka kɔniya yaro shana'anu ye kɔniyali ye wa nuwadhari inna shani'aka min filɛ o ye kɔniyalibaga maaw ka kɔniya o kana aw doni ala ni ma alla ta'dilu k'a tɛ tiliya n'u cɛ a ko i'dilu a ye tilen ka kɔniya in to i ka tilen ka tilen nin de ye mumini ɲumanya ye mumini bɛɛ a bɛ tilelen don mumini bɛɛ i'dilu huwa aqrabu littaqwa ka sɛbɛn sira la ɲɛ tilen de b'a jira mais ala ye sira bɛɛ dɔn ala ye sira jɔn tɛ min kɛ n'i y'i den ka t'o kɛ dɔrɔn i tɛ ala ye sira jɔn ye i ye mɔgɔw ka ala ye sira jɔn de i tɛ ala ka ala ye sira jɔn ye kosɛbɛ ala ye sira jɔn si den ka taa sunguruba fɛ n'i ye maa min ye dɔrɔn da la ko mɔgɔw ka ala ye sira jɔn don ala ye sira jɔn tɛ ala ye sira jɔn si t'i den ka taa haramu nafolo nɔfɛ n'i ye maa min y'a nɔfɛ da la ko mɔgɔw ka ala ye sira jɔn don ala ye sira jɔn tɛ ala ye sira ka gɛlɛn dɛ a ye sira ka gɛlɛn kojugu laysa ala alladhina amanu wa amilu salihati junahun fima ta'imu idha mattaqaw wa amanu وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا إن الله يحب المحسنين أي التقوى فياش يا سبع إدارة الله يسرنا عليه يا فهمي والتقوى التقوى عامية ما يبقى على يسرنا والتقوى الخاص به ما ينمو على يسرنا هلو لا يبصر الدبي وجل دبس بالدول من بروتي بلو تقوى سبنا وي خاص الخواسي ما كره لون على يسرنا ودي وي فيتو لا نيو كوني على يسرا رجلي كيف هذا بدين يسرا يسرا فمنيا انتا وهي متم يا وهي يسرا اسماء متم ما كره دفع البغاي للولاده أبينا ينكا ولو أسرنا ولو لا فما إن نزلت بقباء أنا كده دي قباء حتى وضعت عبد الله بن الزبير أي عبد الله بن الزبير أيوة باني عبد الله بن الزبير يجيني يسا أيوة شوف ما قد كان الدكتور ده ودي بي عبد الله بن الزبير عليه أن يدفع به شيء كفاية شيء لا شيء أن يدفع ale bangenati abidi ale
سيدنا الحسين دون ولياسي مغان كنا عليه سجلك بوقت مما أيوة مغان كنا عليه كوقت إن حجاج بن يوسف تقفي لبنا حجاج بن يوسف تقفي أيوة معاوية الدنجة يزيدي ودي وسي أيوة يعني كلام ولا أنا مغان كما أيوة يا فهم كافر كوني كلا سكادوم وسا ما من لا إله إلا الله محمد رسول الله ودي بسك كما كدوا كربو كافر سكا كربو يكدوا على كلا يدوا كبدا تام مغام من الدومي سامي أيوة أي دوا كأكو على مبارك كلا توا شو مغام كوكا أيوة وكنا بوندو من كلامه ولو كنا سكا على سوما ولا كنا سكا على سوما فيا كنا سكا على سي كراين فو هيك دوا اوكي no muso do na lemme maga أيوة kabo maga Madina onna Madina abora maga donc dalado bon français menon be demsawno na olu be ala kira no fe olu magam bla kana Madina bon no muso ku mana ta olu ka barodaw ga ko yoro la anu ka dengoni yoro la no muso ku me war min soro kabini nun nana Tom to le magangaw bolo o be bakhili din dai parce que mu'min take bakhiliye la mu'min take bakhiliye dan ala dana bali ala la wade bakhiliya nati tom nim jara o wulla sa kifi ngana Madina anna Madina ala kira ko karsa so do khawla ko khawla tin namu nyina fa ako chairman mi fe o de kunye chawye